terikɛ ka ca sa, ne tɛ k'a dɔn nin na. E ala ba, i b'a dɔn sa, Papu sa, mun y'o ta, ne bɛna fɔ fugula bilen dɔ bɛ k'a kunna don o don. E Ala, e ma dɔn cɛnin tun ye mɔgɔ ɲɛnama ye han. E, mun de y'a sɔrɔ? Sira de yera sunguru la. Han? Sira de yera sunguru la. O tuma su wulila de ya? E m'a fɔ ne ye sa ko nin de sara wa? Ba, e tɛ k'a faamu sa, ko sira de yera sunguru la. Han? A sunguru sira de y'o faga. Ne kelen sunguru tɛ, ale fana sunguru don. Ne sunguru tɛ dɛ, ne one two k'an tɔgɔ kelen dɔrɔn de ye, kelen dɔrɔn a tɔgɔ. A bɔ kunna, aw ni Ala cɛ, nin ye maa ɲɛnama baara ye, aw fila ka taa jɛ muso kelen na? An ma jɛ, an ma ka balimaya de sinsin, an ma O ye jɛ. balimaya nɔgɔlen tɛ. O de kama ne y'a fɔ, denni tile kelen a ma ko diya ne ye, parce que i y'a dɔn ko danbe tɛ, danbe t'a la. E ni Ala na kira cɛ, han, ne ko denni yɛrɛ bɛ bɔ du jumɛn kɔnɔ? A bɔ Jarala de la. Jarala jumɛn? Isa Jara fɛ yen. Ɛɛ, Isa Jara? Isa Jara fa muso tɔgɔ ko Aramata. Jarala kelen kelen? Jarala kelen kelen de la. E tɔ ta ye, ne ko ɛɛ, Aramata tɔgɔ fila bɛ du in kɔnɔ yan. Kelen pe. Ko denni ye siratɔ den de, sira b'a faga, a b'a bala, a b'a yɛrɛ la. Siratɔ den de ye denni ye. Ayi, sɛsi di yan. Ba, mun kɛra? Ee ee, a fɔ an bɛɛ sara. Han? A fɔ e sa wa? Ee, an bɛɛ sara kɛ. E ba, cogo di? Ee, n'aw sara, o tɛ komi ne yɛrɛ sara wa? Ɔ, o Ba, an bɛ taa su kɛ. Denw, n'a fɔra denmisɛnninw ma k'a y'a to, n'aw ma mɔgɔkɔrɔba kan lamɛn, n'a to n'aw kɔrɔ, aw b'a cɛ ba taara mɔgɔ ninnu. Ɛ, ne bɛ se ka n ta ɲɛfɔ wa? U bɛ ka Aramata min yɛrɛ fɔ dɛ, ɛ, n ko ne fana n'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ, o tɛ su kɛlen naani ye. Ni n'an ta kasi daminɛ sa de.